Salamu alaikum malen chani muso demseni ma wakoroba bela jeli ni nyankuma aw ni sogoma ni client wala ni shuwa mana ke jian fan fa an ka foli ni tan me ka taga aw bela jeli aw denke ni abolma ke do Drissa mementa bi sibri avril kalo kile mugan ani fla samba fla ani mugan ani saba ina fo aw chama me ka ye bolo soro fa tugum na ina fo aw be ka amme tugum na vocalu no fon fe an bela jeli informer la ka fo ko femye bamanchuye wa yese ka fo ku be Sévaré en cas finitila ka jabala munun be no ani yoro do beno way se ka fa kube olu attaquer donc comme welele bi ka cha mo chama mi ka nyinga ko la ko kuna fona be niveau du mana ko situation be niveau mana mi sera mi fo la situation est sous contrôle situation be sous contrôle situation be sous contrôle et sous contrôle de l'armée malienne mais mimbe non qui est très important ka famo we jume we yakada ka fa ko terroriste bi yoro mina bi ni fankele no ku toro ni fankele no ku sege ni fenkele no ka u kamana ganu ma se ka fura sɔrɔ la o jume o ye an ka pankuru ɲɛ c'est-à-dire an ka minan kura minnu nana an ka drone ni an ka avion donc a b'a jateminɛ o la ka fɔ ko o bi sira fenkele min ɲɛ nin waati na o ye donc c'est-à-dire u kamana gannen ils veulent tout faire pour que ka se ka an ka mɔgɔw bali an kana se ka olu utiliser donc o de la y'a ye ka fɔ ko u y'a essayer ka bingani walita ka Sévaré sɛgɛrɛ surtout aéroport n'a fɔra aéroport bɛɛ kan ka faamu k'a fɔ ko min bɛ yen nɔ et heureusement pour nos militaires, heureusement pour le Mali, en cas vous savez aujourd'hui, service de renseignement, beka barake kosobe, donc on s'est bali en cas là, et donc on est mobile mononana, on est mobile mononana, n'a fallu nous mugujula, et Dieu merci, mobile nous m'a segou sero parce que armée you kumbe strafe, armée you kumbe strafe, ka mobile kamikaze munumbe no ka olu bombarder, donc olu m'a se cassé ou sero, donc kele tchano bulu ou yeregara, et awere ya ikafoko. Aye photo ye so chama ni station ni fɛn ninnu parce que vous savez u nana ni mugu jugu minnu ye c'était fait exprès a mugu jugu ninnu dabɔkun de hali n'a kun sera ka surun aéroport la k'a ci dɔɔni a dégâts kun bɛ bonya kosɛbɛ quoi donc armée a été prompt et vigilant donc u sera ka u kunbɛn k'a sɔrɔ u ma se u seyɔrɔ la donc u y'o mobile ninnu gosi donc o mobile ninnu mugu jugu minnu kun b'o kɔnɔna na olu gosi olu kɛra sababu ye kɛrɛfɛlaw la essoufflement sera so dɔw ni comment dire la fin dɔ ma mais pour l'instant an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko civil damadɔninw bɛ yen nɔ dɔw joginna an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ nin tora la an bɛ dugawu dɔn kɛ ka ala ka u kisi et nin waati na an b'a ɲini mɔgɔw fɛ surtout ni nin ko ninnu kɛra ni mɔgɔ banna nin suguya la i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ jɔ joli la ka caya donc minnu bɛ Mopti Sévaré bɛ se ka joli di olu ka joli don et puis an b'a ɲini population fana fɛ parce que armée bɛ baara la nin waati na ratissage bɛ sen na hélico bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ avion bɛ sanfɛ donc ka to ka yala yala kɛnɛma nin waati na ça aussi ce n'est pas recommandé donc mɔgɔ k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ et surtout mɔgɔ ka armée dɛmɛ parce que ni nin fɛn sugu ninnu kɛra mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɛra u ma se le fait que u ma se k'u seyɔrɔ sɔrɔ n'u kunbɛnna sira fɛ donc u bɛ yɛrɛkɛ dɔw b'a essayer k'a fɔ k'u bɛ don dugu kɔnɔ an ye kibaruya yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko yɔrɔ minnu sokoloninw ni fɛnw bɛ yɔrɔ minnu u b'a essayer ka t'u dogo o sokolonin ninnu kɔnɔna la donc bɛɛ lajɛlen ka i ka téléphone gɛrɛ la n'i ye mɔgɔ ye dɔrɔn mɔgɔ min n'i ma a to ka dɔn dɔrɔn fɛrɛ kɛ i ka faamaw fɛrɛ kɛ i ka se ka wala ɲɛmɔgɔ minnu b'a kɔrɔ la a k'olu lakodɔnya walasa finitigilakaw bɛ se ka taga olu nɔfɛ joona u kana taga ka dan kɛ fatomakaw mɔgɔ mɔgɔ bi Sévaré lamini na fatomakaw ainsi de suite bɛɛ ka filɛli kɛ kosɛbɛ n'a ye mɔgɔ yelekew ni fɛnw ye a bɛ se ka a kunnafoniya di armée ma walasa parce que armée de ka baara don voilà pour l'instant an m'a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn y'an ka finitigilakaw sɔrɔ mais u bɛ ka situation contrôler donc inchallah au fur et à mesure an bɛ kunnafoni tɔw di aw ma ka taga ni Ala sɔnna merci beaucoup